inyeme ala togo flamina. Naam. Ya muntakimu. Naam. Ya kaharu. Naam. Mina kabaku de dima ala togo flainka. Naam. Wallahi billahi nkalna alala. Che o che yininke. Naam. Ay o yoroni be iba jabi. Nunu ye wulibaliw de de. Naam. Ya famu. Ni setigi ko ka ba ka fanga boli ikan. Naam. Setigi. Naam. Mingo ka ba ka se boli ika ki tonyo. Naam. Ibi fe ala ka bune jiga kan. Naam. Ka do inache. Naam. Ni ala togo flying de bake. Ay, sebi jone ka teme fen bekan. Naam. Oye ala fama de. Jien setigi uti foye ala bolo. Naam. Otuma ni jien setigi mingo ka ba ka se boli ikan ki tonyo. Naam. Ibi fe ka kabako jira ala. Ka sori mata jien fama do fi. Naam. Ala togo flying de bake. Sigatala. Balmage sigatin na de. Ma chama baby. Naam. U ɲɔgɔnna dɔw de y'u ka se boli u kan. Naam. K'u ka baaraw tiɲɛ. Naam. K'u ka se boli u kan. Naam. K'u bolofɛnw bɔsi u la. Walima k'u ka se boli u kan. Naam. K'u furumusow bɔsi u la. Nin ye kabako ye dɛ. Ayi, n'i ye nin kɛ. Naam. I bɛna ye bilahi. I bɛ nɛgɛwala ta. Naam. Faama jugu min ko k'a bɛ fɛ k'a ka se boli i kan. Naam. Waritigi jugu min ko k'a b'a ka se boli i kan. Naam. K'i tɔɲɔ i bolofɛn dɔ nɔfɛ. Naam. I b'a sɛbɛn nɛgɛwala kan ya muntakimu. Naam. I b'a tigi tɔgɔ sɛbɛn nin kɔnɔ. Naam. I y'a faamuya? I bɛ tila k'a tigi tɔgɔ sɛbɛn nin kɔnɔ. I y'a faamuya? I b'a mimu ninnu datugu. Naam. I b'ale kelen sɛbɛn nɛgɛwala kan. Naam. O ye wurudili daminɛnen ye dɛ. Ayi, ale ni sigi tɛ bɛn. N'i y'ale sɛbɛn nɛgɛwala kan, i bɛ tasuma de kɛ furunɛ kɔnɔ ka nɛgɛwala da tasuma sanfɛ. Naam. I y'a faamu? N'i y'o kɛ, Naam. I bɛ kɔlɔsi de ta sisan. Naam. N'i y'a sɔrɔ i donna so kɔnɔ, mɔgɔ t'i ye yɔrɔ min na. Naam. I bɛ kɔlɔsi ta. Naam. I b'a wurudi ya muntakimu. Naam. Ya muntakimu. Naam. I b'a wurudi 1111. I bɛ tila k'a wurudi ya kaharu. Naam. Ya kaharu. Naam. I b'a wurudi 1111. Wallahi billahi. Naam. N'i ye nin kɛ diɲɛ danfɛn o danfɛn na. N'a y'a sɔrɔ a tigi kɔni bɛ k'i tɔɲɔ i ka hakɛ kan. Naam. A bɛ k'i tɔɲɔ i ka jo kan. Naam. A bɛ k'i tɔɲɔ i bolofɛn nɔfɛ. Naam. A bɛ k'i tɔɲɔ i furumuso nɔfɛ. Naam. Billahi nkalina ala bonya na o bolibaatɔ bɛ taa i fɛ yen. Tiɲɛ. Ko karisa tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne tun bɛ ka i tɔɲɔ yafa ma. Nin ye kabako ye dɛ. Tiɲɛ. An ka tungaranke caman bɛ yen. Naam. U bɛ taa tunga na. Naam. U bɛ baara kɛ patron dɔ bolo. Naam. Baara ɲɔngiri waati selen. Naam. Patron bi ban k'a t'u ka wariw d'u ma. Tiɲɛ. K'u maltraiter u ka nafolo nɔfɛ. N'i bɛ fɛ k'o patron qualité kɛlɛ. Naam. Fo a ka n'i ka wari da i tɛgɛ. Naam. Ya muntakimu de b'a kɛ. Tiɲɛ. K'a tigi muntakimu a bolibaatɔ bɛna da i tɛgɛ o. Siga tɛ nin na dɛ. Walima e donna jɛkulu dɔ la. Naam. U ye gosi k'i ka wari minɛ i la. Naam. U bannen don k'i ka wari d'i ma. Tungaranke wa caman bɛ k'olu la dɛ. Naam. Walima dɔ bɛ fɛ k'a ka se boli i la k'i muso bɔsi i la. Naam. Tunga na sabu k'a se b'a ye. I bɛ fɛ k'a tigi muntakimu ka kabako d'a kan. Nin ya muntakimu de b'a kɛ. O tuma na n'i ye wurudili fila in kɛ k'a dafa. Naam. A duwawu bɛ yen. Naam. N t'o bila réseau kan dɛ. O tɛ réseau la kuma ye. Naam. Moriganani ka ca. Ni ne ye nin bila réseau kan sisan sinikɛnɛ i bɛ dɔ ka page lajɛ i bɛ taa sɔrɔ a y'o tigɛ k'o yɔrɔnin bila a ka page kan. K'ale b'o dɔn ni bɛɛ ye. U b'o de kɛ dɛ. N'i ye fayida min bila n'u y'o ta k'o faamuya n'o jaabil'u bolo. U bɛ tila ka taa o ɲɔgɔnna dɔ bila yɔrɔ gɛrɛ k'olu b'a dɔn ni bɛɛ ye. K'a sɔrɔ a source bɔla yɔrɔ min na u t'o dɔn. Caman bɛ balo garibukɛ ka fayida la alhamdulillah. Anw bɛ ala tanu. O la n karamɔgɔ ni mako bɛ muntakimu duwawu yɛrɛ la. Garibukɛ wele n'an bɛnn'a la. Ni an bɛnn'a la. N b'a duwawu ci ma. Wa n bɛ se k'a ci mɔgɔ ma yɛrɛ fufalaki. Mais a cause don. A ye nin yɔrɔnin kɔlɔsi ka ɲɛ notez bien.
ni yɔrɔnin lajɛ ka ɲɛ dɛ a kɔlɔsi ka ɲɛ n bɛ se k'a di dɔw ma fufalaki n tɛ wari minɛ u la mais dɔw bɛ min ni min ka kan m'o fɔ o tigi ye i y'a faamuya a ye kow ti gansan ye o sababu bɛ ko bɛɛ la mais mɔgɔw de t'a si dɔn caman bɛ kule ni fɔnɔ na réseau kan o tɛ foyi dɔn bilahi ne y'a f'i ye adamaden balo yɔrɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ mais mɔgɔw t'a dɔn de adamaden ka nafolotigiya sababu bilahi a bɛ daliba masa ka kuranɛ kɔnɔ ne balimakɛ tunkarankew n'i tola ka garibukɛ in lamɛn bilahi i bɛ lafiya siga t'a la dɛ anw bɛ fayida wulibaliw di wa n bɛ tila k'a f'i ye maa o maa de bɛ yen k'a mako bɛ nafolo de la e bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ na iza wakati baara kɛ quoi iza wakati nafolo baara ale de ye nafolo baara ye min ka teli kojugu o ye teliya dan ye wa i bɛ diɲɛ jamana o jamana farajɛla farafinna i bɛ diɲɛ jamana o jamana iza wakati nafolo baara bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la wa an ye nɔgɔya k'a la dɛ bɛɛ lajɛlen k'a faamu iza wakati nafolo baara baara in bi kɛ 30,000 nka i bi wari kilancɛ 15,000 de sara fɔlɔ ani ka sɛden 3 sɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara baara in bɛ k'o cogoya de la i bɛ diɲɛ jamana o jamana i bɛ diɲɛ dugu o dugu iza wakati baara bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la i dan ye k'i ka wari kilancɛ 15,000 ani ka sɛden 3 sɔngɔ ci an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i yɛrɛ kɛlen kɔ k'a dɔn n ye Konate ka iza wakati baara kɛ a jaabi la o tuma i b'i ka wari tɔ sara ani i se ye bonya min ye ka fara a kan ne y'a fɔ aw ye Konate ni mori caman tɛ kelen ye ne bɛ se min na ne bɛ kuma o de kan mais ne ti diɲɛ fɛn o fɛn dɔn bilahi ne da ti don o la n'i ye ne kumakan mɛn fɛn o fɛn kan ni ne ye tampon sigi fɛn o fɛn kan bama o minɛ ni tigɛ fila ye bilahi lɛgɛsɛ don a ti yɛlɛma n y'a kalan b'a dɔn kojugu mais n ti min dɔn n ti kuma o de kan dɔnni dan ye ka dan i ka dɔnda la i bɛ fɛn min dɔn n'i danna o la i bɛ lafiya ɲɛnamaya kɔnɔ mais ni e ko i bɛ s'a bɛɛ la e bɛ k'a bɛɛ fɔ e b'a bɛɛ kɛ si ti n b'a bɛɛ dɔn la dɛ i y'a faamu o tuma maa min mako bɛ ɲininkali gɛrɛ la sa walima ni laɲini gɛrɛ b'i bolo i bɛ se ka garibukɛ wele n ka téléphone numéro o ye +223 72 24 02 98 n bɛ segin téléphone numéro kan +223 72 24 02 98 n'i y'an wele n'i mako bɛ iza wakati nafolo baara la n'i ye weleli kɛ nin numéro in na ni ala sɔnna i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ walima ni ɲininkali gɛrɛ b'i bolo an pɛrɛnnen don k'i jaabi ni setigi ala ka diɲɛ ye o la ala k'an bɛ sababa ma maa minnu ka sababu b'an bolo ala k'u ɲɛsin an ma maa o maa ka sababu b'an bolo ala k'o tigi tulo don an kumakanw na ala k'o k'an ye ala ya bonya kama kira yɛrɛ jati lahɔrɔma kosɔn sɔli ala rasuli rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.